An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya kan an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamako yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mɔpti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔpti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ mɛtɛrɛ 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Bi ye juma ye, février kalo tile 6, san 2026. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Seko ni dɔnko ni kalan ko o san ɲinan ta bɛna kɛ o ye. Minisiriw olu ka samɛ foli senfɛ, jamana ɲɛmɔgɔ a ye o la o o waleya ta. Falaye, min ye sɔrɔdasiw ka pankuruntigiw ye, n'o ye armée de l'air ye, ale ka san 50 sɔrɔli ɲɛnamayali baaraw olu kɛra Gawokaw fɛ yen. Dɔgɔtɔrɔso ale ye minɛn kura sɔrɔ, n'o o ye opération kɛyɔrɔ 2 ye. Min ye Bamakɔ yan, ko dɔ taar'i fili ba kɔnɔ tuguni dɛ, Falaye. Ɔ kuranko o gɛlɛya bɛ nin waati na Ansɔngɔkaw fɛ yen. Bankas denmisɛnninw wulilen don k'u jɔ ko yaasa min ye taji a kana feere tɛ san sɔngɔ la. HAC ni cybercriminalité olu bɛ ka kunnafonidilaw ladɔnniya, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariyaw ka sariya minnu bɛna se ka nafa ɲɛ. Falaye, CAF ni FIFA ko Sidibe ka ye Magasa ka tɛmɛ ni baara ye, ko assemblée de bɛ kɛ, CONOR tɛ sigi. Jɛkulu minnu bɛ Falaye, Mali mɔgɔw bɛ muru bɛ basu kan na. Aw ko cɛ tɛ fédération fɛn ye, ko mandat t'a bolo, aw y'a to yen pour que ko dɔ ka se ka sigi sen kan. Maintenant sisan, CAF ni FIFA dun tɛ kuma Mali gouvernement fɛ, u bɛ kuma ale de fɛ. Mais n'aw tun y'a bɛɛ ci ka bɔ yen, a ma ban. Ale yɛrɛ kun ka fɔ ale yɛrɛ ɲɛna, sɛbɛn tɛ e yɛrɛ la, e ni minnu filɛ nin ye, aw si sɛbɛn kun t'aw si la. A kun kuma banna o, u kun tɛna fɔ ko ka nin kɛ o. Mais maintenant sisan, mun bɛna na kɛ? Sariya kɔrɔ minnu bɛ yen, olu de bɛna na labato. I y'a ye wa? C'est à dire que u ye Bavieux kelen pe dɔrɔn de bɔ yen. Kuma yɛrɛ bɛɛ filɛ nin koyi. Sɔɔni an bɛna n'an da don la. Minisiri Mamu Dafe, ale sera Cadikaw fana fɛ yen. Falaye, seko ni dɔnko kibaruyaw fana b'an bolo, an na dɔ fɔ olu bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na. Nin ye an donkan ye. Falaye, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bamananw fɛ yen. Falaye, filen o bɛ maaninfinya de ko fɔ. Filen ale bɛ wele fɛn saba la maaninfin ka adamadenya kɔnɔna na. Falaye, n'i bangera, u b'a fɔ min ma k'i tonso ni barajuru, a bɛ kɛ filenkura de kɔnɔ yanni a ka don dugu la. Falaye, n'i ka kɔɲɔ bɛ yen, kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ sen bi ko ji min na, filenkura de bi san. Ala k'a n'a cɛ janya. N'i ka sanga fana bɛ yen, Falaye, filenkura de bɛ san, i ka suturali baara bɛ kɛ ni o de ye. Filen kan'a ye tan, fɛn lankolon tɛ dɛ. Falaye, ponponpogolo o ni filen ti kelen ye, bara o ni filen ti kelen ye. Wa bamananw ko, Falaye, ko da min tɛ kuma, o ye bara ye. Sɔgɔma in na, an b'an sanna yɛlɛ. Sɔgɔma in na, an b'an ɲagari. Falaye, sɔgɔma in na, an bɛ se k'a fɔ n ko an b'an nisɔndiya ka da mun kan? Jɔyɔrɔ min bɛ an bolo bi wolomasiri taba kunda, Falaye, a dogolen tɛ maa la tuguni. Mali armée ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da an fanfɛ bolo fɛ yan. O tɛmɛnen kɔfɛ, farafinna gun kan, an ka jɔyɔrɔ 17nan, Falaye, min ye farafinna tilebinfɛ bolo fɛ, an ka jɔyɔrɔ min ye min b'an bolo, n'o ye filananya ye, a man ka bali maa la. Baaraba baaraba minnu kɛra, ji dara sɛnɛ kan kununko kuluba sale la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye armée ye, ale ka kiimɛli baaraw hukumu kɔnɔna na, bonyamasegin nana kɛ samɛ samɛ foli o kɛnɛ kan. Kuma dira jɔnni ma? Anw ko n ko général de division Umaru Baru Jara jani na yan. An ko n ko Baru kɛlɛtigi, Falaye, a ko ka taasibila kɛ furew ye. Maa maa bɛ yen n'o o fatura, maa maa bɛ yen n'o bɛ degun kɔnɔ, ko ka dugawu don kɛ min ye fura kɔrɔ bɛ se ka fin cogo min na. Falaye, min ye bɔbɔkɛ ye, a ko min bɛ yen bi, Falaye, dɔ de bɛna na far'o kan. Armée ka baara, armée ka wulikajɔ, armée ka cɛsiri, a kumaw fɔli, a latigɛli, a ɲɛnɛbɔli, a bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi ye, Falaye, sabula wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ale ye. A ka kan samɛ samɛ foli la, u ka jamanakuntigi fo. Falaye, minɛn minnu bɛ yen bi, se minnu sɔrɔlen don bi, wulikajɔ minnu kɛlen don bi, kuntilenna minnu sɔrɔlen don bi, baaraba minnu sɛgɛnnen don bi, n'a ye min fɔ général de corps d'armée Sadio Kamara ye, Falaye, Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'u b'o de latilen, sabula mun na sigiyɔrɔ sigiyɔrɔ minnu bɛ armée ko la Falayi, a bɛɛ lajɛlen ye kamankun ye. N'i donna kan kɔnɔ, n'i ye so ɲuman jɔlen, o ye kamankuntigiba ta ye. An jɔlen don ten Falayi, nka nin waati in na fale bɛ ka don baara la yaasa min ye bɛɛ lajɛlen ka se ka so suturalen sɔrɔ. Baru Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, armée ye minɛn minnu sɔrɔ, armée ye banbaanciwale ni wale gɛlɛnni minnu kɛ Falayi, armée ka baara min bɛ yen n'o kɛra bi ni maaw sigilen don k'u kɔnɔ Falayi, ko san 2026 bɛna kɛ sangalamaci san ye Falayi, sabula sanfɛ ani duguma wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛna u kɔ da fɛnw kɔ a la ka kɛlɛkɛcɛ kuraw bɔ, fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan, maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min. Nka jɔn ko Ala Falayi, min ye baara in ye, a man nɔgɔn, baara nɔgɔn tɛ, ko nɔgɔn tɛ, maaninfinw latali, maaninfinw labaloli, maaninfinw lakalanni, ka tila ka kɛlɛ sigi sen kan. Min ye Baru kɛlɛtigi ye, a ko k'u bɛ k'u se kɛ. Jamana ɲɛmaaw, u tɛ jigin u la bi, u tɛ jigin u la sini, sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'o ɲini, o ɲinina ka di u ma. A ko sa ko nin waati in na, a ma se olu ka fɛnw fɔ AES ko la Falayi. Mali sɔrɔdasiw, kabini diɲɛ bisimila ye, u ma wele jɛrɛ kɛnɛ kan diɲɛ tɔgɔ la k'u m'u jeniyɔrɔ fin min na. Baara min bɛ ka k'o hukumu kɔnɔna na, ko jamanakuntigi b'o kalama, yaasa ka armée sinsin, ka armée taa ɲɛ, maaw ka nafa sɔrɔ Falayi. Cɛdenw kuraw bɛna ta, kan kuraw bɛna jɔ, bolofara kuraw bɛna sigi. Min ye wulikajɔ ye, a bɛna falen jamana fan 14 fɛ, sabula jamana ɲɛmaa, su ni tile, a tɛ da, a tɛ suna, a n'a ka baarakɛlaw, ka taa fara Moribo Kone n'a ka ɲininikɛlaw ka Falayi, womisɛnw, wokunbaw ani jamanaw cɛw. Min ye munumunu saalo, maa minnu bɛ zanni kelen kelen na, kibaruya ɲuman, général de corps d'armée Moribo Kone a n'a ka baarakɛlaw Falayi, u bɛ k'o ɲini. Min ye Sajo Kamara ye, su ni tile sɔrɔdasiw dayɛlɛlen don, fɛlaw ka se ka fɔ. Munumunu saalo san kɔnɔ, a yɛrɛ b'o kɛ. Wa Baru kɛlɛtigi, kalo o kalo, ale bɛ yɔrɔ dɔ la Falayi. Asimi k'u ma Falayi k'a y'u ta mɛn, u k'a bila u kunna k'a fɔ sɔrɔdasiw ka sannayɛlɛ, sɔrɔdasiw ka se sɔrɔ, sɔrɔdasiw ka wulikajɔ Falayi, k'a bɔra Mali fasodenw na han. Jamanadenw k'olu de sɔnna ka magan kɛ, ka dimi kun, ka muɲu kun, ka baarakɛbaliya kun, ka kurantanya kun, ka degun bɛɛ lajɛlen kun, ka armée ka se ka wuli k'i jɔ Falayi. O de la Asimi ko min ye pankuru waati min na maaw nana bi convoi kan, a ko ko ninnu ye tulonkɛkɛlaw ye, sabula baara min bolodalen don wolomasiri tabaw fɛ. A ye hakililajigi kɛ k'a f'u ɲɛna, cɛdenw k'u bila waragolo la Falayi, dugukolo in ka bon, n'o ye Mali jamana ye, u k'a cɛ ci. Min ye baaraw bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min, kɛlɛdagatigi kɛlɛdagatigiw ka jigin kɛnɛ kɔnɔna na Falayi, fɛɛrɛ ni dabaliw ka sɔrɔ, k'o de baara bɛ sen na. Wa min mana fara a kan zen, o ye k'a fɔ cɛden kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna dilan marabolo la an'an ka sirabaw kan, yaasa maaw ka taa ni ka segu baaraw kɛcogo ɲuman bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min. Président ko fana ko AES fana hukumu kɔnɔna na Falayi, ko fɛɛrɛba minnu sigira, a dɔw dankɛnɛmayali jinji ni sidi bɛna kɛ maa mun kan kosɛbɛ, o ye anw ka sɔrɔdasiw ye. Nka k'an yɛrɛ fana, an k'an janto an ka jamana na Falayi. An bɛ ka se minnu sɔrɔ bi, an k'a dɛn k'a bonya sigi min ye jamanadenw na, olu ka cɛsiri n'u ka timinandiya. Min ye jamanakuntigi ye, a ko san 2026 k'o bɛna kɛ san ye, se minnu sɔrɔla, wulikajɔ minnu kɛra, baaraba minnu kɛra, dugukolo minnu sɔrɔla, olu lakanali, olu tɔbɔtɔli, yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na, ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye. A kana dogo maa la tuguni Falayi, a ka bɔ dalafɔli la, bɛɛ lajɛlen k'a y'i ɲɛ na, i n'a fɔ Segu sira bɛ ka matarafa cogo min bi, Kita kɔnɔna bɛ ka matarafa cogo min bi, marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ, basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na. Kununko Kuluba faama sigiyɔrɔ la Falayi, kumaba minnu fɔra wolomasiri tabaw u ni jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Asimi ye, u ka saamɛ saamɛ kɛnɛ kan. Ne m'a f'i ye n k'aw ti don wa? A e ye nin mɛn maa da de. Ahan, nin ye kado ye ka di Baro kɛlɛtigi ma, ko wulikajɔ ni cɛsiri, ko bɔbɔkɛ k'a ka dɔ fara a kan hali bi jumadonyaba in ale lahɔrɔma kama. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn. Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Falaye, sɔgɔmada in na, min ye musakako kuma ye, an b'a daminɛ n'o ye. Jamana kɔnɔna na sa, kununko barosigi kɛra, barosigi min kɛra ka bɛn ni Mali yɛrɛ musaka min san 2026 kɔnɔna na, n'a bɛna o ɲini, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye trésor ale ɲɛmaaba ye, ka taa fara minisiri Aluseni Sanu kan. Olu ye tilelafana dun kɛnɛ sigi dunanjiginso dɔ kɔnɔna na. San nata in kɔnɔna na, min ye Mali jamana ye, miliyari 1450, a bɛna o de ɲini yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye, k'a sɔrɔ sanko min ye miliyari 1193, o de tun bɛ ka ɲini. Baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen sa, min ye Aluseni Sanu ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka ciden kɛnɛ kan, n'o ye Famara Berete. An ka jɛ ka o lamɛn. Ani san o san, an bɛ banku fara ɲɔgɔn kan ani société minnu ni olu b'an dɛmɛ an ka déficit financement na, n'o ye INPS, CANAM, AGEFAU, a n'a ɲɔgɔnna caman. Donc san o san, ni an ye budget kɛ, i b'a ye k'a fɔ dépense minnu bɛ kɛ budget kɔnɔ, ani an bɛ recette minnu sɔrɔ, an bɛ wari minnu dépenser ani an bɛ wari minnu ladon, ni douane ni impôt ni trésor b'u ladon, i b'a ye différence bɛ k'u cɛ. Dépense, wari dépenser ta ka ca ni wari don ta ye. Donc n'o kɛra, an kan k'an jilaja différence min b'u cɛ, ka an kan bɔ banque ma ani baaraɲɔgɔn tɔ ninnu ni minnu tɔgɔ fɔ sisan, pour que u ka se ka n'an dɛmɛ, pour que san kɔnɔ trésor bɛ mun baara mun kɛ, n'a bɛ fɔ a ma émission de titre. Donc u bɛ to ka u kan bɔ mɔgɔw ma: an mago bɛ miliyari 80 na nin kalo la, an mago bɛ miliyari 50 la nin kalo la, pour que u ka se ka na an kɔkɔrɔma don, an ka se ka baara kɛ. O baara in ye jamanaw bɛɛ de taabolo cogoya ye, parce que a bɛ fɔ mun ma ko déficit budgétaire, c'est-à-dire différence min bɛ recette ni dépense cɛ. Mali y'a jira k'a fɔ nin san 5 in kɔnɔ, dɛmɛ fɛn fɛn tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na, dɛmɛ in si ma na, mais o m'a to ko san o san an bɛ ka dɔ bɔ a la ka taa fɛ. Ni miiri, an ka déficit tun bɛ kɛmɛ sarada la 5 de la, 5 ni kɔ la. Bi bi in na, 2025 la, san 2025 mun tɛmɛna, an ka o déficit na, an y'a lajigin fo k'a kɛ kɛmɛ sarada la kelen ani tama tama duuru ɲɔgɔn ye. O b'a yira k'a fɔ non seulement ministère des finances ni jamana dirigeants, an bɛ ka baara kɛ pour que an ka finance a ka se ka équilibrer ka ɲɛ, a ka se ka taa ɲɛ, parce que n'i y'a jateminɛ, an ka taux de croissance, n'o ye jamana ka taa ɲɛ ye, ani inflation ani critère o critère bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ baara taabolo ka ɲi, an y'a ye k'a fɔ o critère bɛɛ tacogo ka ɲi depuis 2020 fo bi. Donc halisa an mago bɛ ninnu ka dɛmɛ na. Donc a ka kan san o san, an n'an ka a baara daminɛ, an k'u fara ɲɔgɔn kan. An baara ɲɔgɔn dɔ bɛ, n'o ye UMOA titre ye, parce que farafinna tilebin yan fan fɛ, an bɛɛ bɛ CFA wari o tɔn de la. O tɔn jamana 8 min b'a kɔnɔ, u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ dɔ sigi k'a fɔ a ma agence UMOA titre. O agence in de bɛ baara in labɛn dɔgɔkun o dɔgɔkun, kalo o kalo, pour que ni jamana minnu b'a fɛ ka émission kɛ, u ka se k'a kɛ. Donc an ye ci bila o fana directeur ma, muso don, a nana, a yɛrɛ y'a kumakan mɛn, an balimamuso kumana ka ɲɛ, a y'a yira k'a fɔ Mali bɛ engagement fɛn fɛn ta kabini 2020 fo bi, an ma deli ka engagement kelen ta an ma mun bɔ a sira fɛ. An ye juru fɛn fɛn ta, a sara don, an b'a sara a sara cogo la komi a kan ka kɛ cogo min na. Donc o ye fɛnw ye minnu b'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ a ɲini banque fɛ, a b'a ɲini INPS ni AGEFAU ni o baaraɲɔgɔnna ɲɔgɔn fɛ, u ka an kɔkɔrɔma don, pour que an bɛ ka politique min bila sen kan, n'o ye Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2063 ma, an b'a fɛ k'o o bilali mun kɛ sen kan, population, an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na, u bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na, u bɛ kalan sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka sécurité sɔrɔ u sigida la cogo min na, o bilali sen kan, an mago bɛna s'u ma, u ka se k'u kan bɔ. Banque fana ka présidente ye kuma ta, A yɛrɛ y'a mɛn, a y'a fɔ ko vraiment olu engagélen don kabini a daminɛ. U bɛ an kɔ cogo min na, u b'an kɔ cogo kelen na bi. Donc an nisɔndiyalen kɔni don, réunion kɛra ka ɲa. An hakili b'a la k'a fɔ an mago bɛ miliyari 1450 la, an tɛ dɛsɛ ka sɔrɔ bolo. Minisiri Aluseni Sanu, nin kun y'ale ka laseli ye ka kɛ ni Mali ka wulikajɔ ye. Falaye, wolomasiri tabaw minnu ka baara bɛnnen don pankuruko ma, n'o ye armée de l'air ye, olu ye san 50 sɔrɔ. U ka ɲɛmaa, n'o o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye, ale ni a nɔfɛmaw, kabini kununko sa u b'o wulikajɔ la. Ɲɛnajɛ in ale kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na u yɛrɛ ka jabala la, base aérienne 101 kɔnɔna na, Senukaw fɛ yen. U taara filɛru yirifeere da min ye pankurubolilaw wolomasiri tabaw ka ko la, minnu ye fɛn minnu fatura, ka taasibila kɛ u ye. U ye jɔnjɔn juru dɔ fana tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min y'u ka dɔgɔtɔrɔso o sigili sen kan, u y'o fana juru tigɛ yaasa ka se ka dɔgɔtɔrɔso kura in k'ale dayɛlɛ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye sa, armée de l'air a ka se ka dɔ fara a ka fanga n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kan ka se ka baara min kɛ. Min y'u ka dɔgɔtɔrɔ ye, n'o ye colonel Abdramane Mayiga ye, ale kɔni sinsin min ka dɔgɔtɔrɔso in dilali sɔrɔdasi minnu bɛ pankuru boli olu tɔgɔla Falaye, u n'o ka kan bi, sabula a bɛna n'a to min ye u ka furakɛli olu tɔw ta tɛ kelen ye. Pankuru min bin Falaye ani mɔbili bin, o tɛ kelen ye. Ah yɔrɔ o kɔni ma a ma se maa k'o fɔ maa ye. O kuma dɔ la i bɛ ɲini t'i ye yɛrɛ, pankuru binnen maa ti maa ɲini kuma dɔw la. Ɔ ko nka ko kuma dɔw la u bɛna ta, dɔw bɛ jigin ji la han, yanni ko ka ɲɛnabɔ, olu bɛ pankuru yɛrɛ bila ka t'i foloko t'a yɛrɛ ye. Olu yɛrɛ b'u fili ni ji b'u kɛrɛfɛ, u b'u jigin o la. O fɛɛrɛw n'o baaraw bɛɛ lajɛlen ni hakilisigi min kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na, ɲɛfɔli kɛr'o la. Min ye colonel major Mohamed Seku Sila ye, ale fana ye kuma ɲɛfɔ sa ka kɛ n'u ka don in ye, taasibilaw u ka sɔrɔ sa ka se ka min ye u ka pankuru minnu bɛ yen ani Prytanée ekɔlidenw ka se ka yɔrɔw fana yira olu fana na. Olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Halisa armée de l'air ka san 50 in kɔnɔna na, Falaye, baaraw daminɛna kabini alamisa. Baara daminɛ senfɛ sa, yɛlɛma yɛlɛmaba minnu kɛra u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la, n'o ye subahana mansinw donni ye baaraw la, Alu Boyi Jara ale y'o ɲɛfɔ maaw ye. Min ye maa mafalen n'u sɔrɔdasi ɲɛmaaw caman kun nana o kɛnɛ kan, n'u ka yɔrɔ minnu fana bɛ sa, n'o ye yɔrɔba ye, olu kurunbonkarili kumaw bɛɛ lajɛlen kɛra. Baara ninnu tɔ sa, n y'a f'i ɲɛna cogo min na, o taara kɛ Senukaw fɛ yen. Min ye farikolo ɲɛnajɛ ye, o yera a la han, volley, basket ani handball, u y'o kɛ yaasa ka se ka don tɔ bɛɛ lajɛlen k'ale baaraw kuncɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée de l'air Falaye, ale cɛba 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 caman de bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa nin waati na fana, belebelew fana bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ armée de l'air ale kɔnɔna na. Ɲinan san, jamanakuntigi y'a yira kununko k'a bɛna kɛ seko ani kalan san ye Falaye, min ye san 2026, san 2027. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko samɛ samɛ foli senfɛ, jamanakuntigi y'a yira sa Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko a bɛ ɲinan san kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko ani kalan san ye. Mun na? Sabula foyi tɛ bi n'an bɛ se k'o kɛ ni seko ni dɔnko tɛ. Mali yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen sigilen don seko ni dɔnko, an ka tabiya n'an ka laada kow la. Mali kura ko yɛrɛ, Asimi ka fɔla Falaye, k'a tɛ se ka ɲɛ fiyewu n'an m'an sinsin an ka seko ni dɔnko kan. Sanko baara min kɛra, o baaraw olu bɛ se ka nɔnfɔn bɔ cogo min na ka dɔ fara o kan, o kan ka sinsin an danbe n'an ka tabiyaw o kalanso kan, n'o o ye valeur minnu b'an bolo ye. Jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na Falaye, a y'a yira sa ko nin san in ni san tɔw tɛna se ka kɛ kelen ye. Cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ denmisɛnw bɛ se ka kalan cogo min na, ka min ye an ka adamadenya yɛrɛ, u ka min a ji la kosɛbɛ. An ye mun ye, o ka f'u ye, min bɛ bɛn an fɛ yan, min tɛ bɛn an fɛ, an ka tabiyaw n'an ka tarikuw, k'u bɛɛ lajɛlen fasiri k'u kɛ sɛbɛn ye, o sɛbɛn fana kalanni ka daminɛ kalansow kɔnɔna na. O la sa, minisiri min bɛ kalanko kunna ani minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna, ka taa fara seko ni dɔnko minisiri ma Falaye, olu de bɛna jɛ sa ka nin san kelen in k'ale ɲɛnamayali baara kɛ. Kunnafonidilaw, olu bɛ kalansen na Falaye, cybercriminalité ale ni HAC, olu ye barosigi daminɛ kununkono dunanjiginso dɔ la an ka jamana kɔnɔ yan. Baara dayɛlɛli la sa, min ye Gawusu Kulubali, n'o ye Bagawusu ye, HAC ɲɛmaaba, ale yɛrɛ tun bɛ yen. Procureur Dagabana Adama Kulubali, ale fana tun b'a kɛnɛ kan Falaye. Kunnafonidilaw ale ni kiiri tigilamaw, u bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen kununko. DIRPA ale fana tun b'a kɛnɛ k'a ka directeur yɛrɛ n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye, a n'a ka cɛdenw tun bɛ yen ka taa fara min ye kunnafonidilaw dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan. Baabu kɛnɛ kan sa, min ye Bagawusu Kulubali ye, a ye ɲɛfɔli kɛ, sabula nin waati in na lakodɔnni ani ka fɛnw sigi sen kan, kunnafonidilaw bɛ se ka bila bɔlɔ kelen kan cogo min na, a y'o ɲɛfɔ. A ko nin waati in na fala ye degun bɛ yen, sabula bɔlɔlɔ sanfɛla la fo fɛɛrɛ ka sigi sen kan, u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min. O dun tɛ taa fiyewu cybercriminalité ale procureur kɔ, sabula ale jɔyɔrɔ ka bon o la. Kunnafonidilaw ka se k'u ta n'u bila dɔn, u yɛrɛ ka lakodɔn sɛbɛn fana ka sigi sen kan, sabula sariya kura minnu bɛ yen bi, n'olu ma labato ka ladɔn ka olu bila sen kan CNT fɛ, a tɛ se ka lawaleya kunnafonidilaw bolo. O la sa, ko yan'o cɛ, kunnafonidilaw bɛ lakodɔn ni sɛbɛn min ye n'a fɔ a ma ko carte de presse, yamaruya dira HAC ma ale k'o dili baaraw kɛ yanni sariya kuraw ka sigi sen kan, i n'a fɔ a bɛ kɛ jamana tɔw la cogo min. Cybercriminalité ɲɛmaa, n'o ye Dagabana Adama Kulubali ye, a ko k'olu kɔni nana kalansen mun bɛ yen, n'o ye sariyakisɛ min bɛ cybercriminalité sigi, a ye dɔ fɔ o la. Kunnafonidilaw yɛrɛ ka sɛbɛn bɛ n'o ye loi 2000 ye, a ye dɔ fɔ o la. Dafali sɛbɛn minnu fana sigilen don sen kan, n'o bɛ tali kɛ maaninfinw ka ko bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di bɔlɔlɔ sira fɛ, Dagabana Adama a ye dɔ fɔ nin bɛɛ la. Fala ye min ye kamalen ye, a y'a yira sa k'a fɔ bi kunnafonidilaw ka jɔyɔrɔ ye min ye, a y'o fɔ k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an jija an k'an jeniyɔrɔ fin an ka baaraw la, sariya minnu bɛ yen an k'olu tɔbɔtɔ k'olu labato yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo min. Banjugu Dante, kunnafonidilaw ka soba a ɲɛmaa, a ko nin si tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn lamɛn kɔ ko i fala ye. Sariya bɛ yen, o ye tiɲɛ ye, sariya sigiw bɛ yen, o bɛ tiɲɛ ye, fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ni majɛw bɛ yen, sabula kunnafonidilaw fana yamaruya dɔ dilen don olu ma ka sariya kɔnɔ. Nka cybercriminalité, e ko ale jɔ ale b'o lajɛ wa? Sabula degun min bɛ yen bi, o ye sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ani sariya kura minnu bɛ yen, n'olu ma se ka lawaleya hali bi, olu ka se ka sangalamaci ɲɔgɔn na. HAC président ko yan'o cɛ, an ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa, an ka hakilila falen falenw kɛ, min ye sariya minnu bɛna ale n'olu sera ka lawaleya, gɛlɛyaba min bɛna kɛ ka se ka ko la. A ko kibaruya jatuguntan, kibaruya jugu, maaninfinw ka ɲɔgɔn kɔniyali baaraw, fala ye ɲɛ kɔni tɛna se ka tugu o kan wa. Journaliste minnu fana bɛ yen fana, u bɛɛ lajɛlen ye foli ni tanu kɛ nin kɛnɛ in sigili la HAC ale ni cybercriminalité ani maison de la presse fɛ, ka se ka kunnafonidilaw olu ladɔnniya. Fala ye ko min bɛ ka dun bi an fɛ yan, min ye an ka yiridenw ye, min ye an ka nalafɛnw ye, n'o ye su ni pomati ni gɔyɔ ni lemurubaw ni fɛnw ye, fala ye k'an k'an kɔlɔsi dɛ, sabula nin waati in na angɛrɛ minnu bɛ k'a la, a angɛrɛw kɛlen don k'a dɔw bonya k'u funu wa. Min ye a minɛn fɛn fɛn filɛ nin ye, jaba kilo kelen, n'i y'a san k'a mara, n'ala y'i ci ko sini sɔgɔma ko i b'a tɔ kɛ na la, fala ye i bɛna sɔrɔ a finna. Min ye kɔnkɔnmuru ye, segi ɲɛ kelen, n'i y'a san, fala ye n'i mana sɔrɔ, i b'a sɔrɔ tumu bɛ k'u niyɔrɔ ta a la. Min ye supɔmɛ ye, a ka bon, nka n'a mɛnna a funu bɛ jigin. Nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye? Ko an bɛ angɛrɛ minnu kɛ an ka sumanw na, fala ye muso minnu bɛ nalafɛnw feereliw kɛ suguw la, olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ degun sɔrɔ don o don. Maaw bɛna ka na f'u ye: karisa, n terimuso, ne tun bɛ sanni k'e fɛ fɔlɔ, i kun ka fɛnw ka ɲi kosɛbɛ, nka bi bi in na i ka supɔmɛ tɛ se ka mara, i ka tomati kɛrɛfɛtɛ, ngɔyɔ kɔni n'o sera o y'o bannen ye. Falayi ko kɔlɔsilaw ko ko ninnu bɛ ka toli cogo min, ko yɛlɛma k'u tɛ ka toli an kɔnɔ fana dɛ, n'a tobi cogo ma ɲɛ. O la sa, ko in a bɛ ka degun se dɔw ma, sabula feerelikɛlaba minnu bɛ sugu kɔnɔna na bi, olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka kiliyanbaw y'u bila koyi, k'a sababuya kɛ mun ye? Min ye angɛrɛ ko in ye, n'o bɛ don fɛnw na, ale ni produit chimique. Maa minnu bɛ feereli kɛ bi, u ko ko a juguyalen don kosɛbɛ u ka sɔrɔw ma, sabula musow bɛna ka na woloma de, wolomali wolomali, u bɛ tila ni mun fana ye cogo di, u bɛ tila ka na fɔ k'o fana man ɲi. Fala ye ko ko ninnu kɔni, ko angɛrɛ de ka ca u la, nka maa minnu bɛ baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ, olu ko ko angɛrɛ tɛ koyi. Fala ye ko min ye fɛn ɲɛnama fagalan minnu bɛ yen, n'u b'olu cɛ k'o kɛ balo ninnu na, o dilantɔ k'o de kɔlɔlɔ ka bon, ko n'o tɛ ko angɛrɛ fɛn minnu bɛ kɛ olu la, k'olu ti maa fa han, u tɛ supɔmɛ funu, u t'a foyi. Nka min ye binfagalanw ye ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen, n'u b'olu kɛ ka se ka fɛn ninnu lakɔlɔsi fɛn ɲɛnamaw ma dɛ, ko o de kɔlɔlɔ bɛ ka yɛlɛ minɛn ninnu na, n'a dar'u ka i ta fila ni cɛtigɛ. O la sa, feerelikɛlaba minnu b'an ka dugu kɔnɔ bi, u bɛɛ lajɛlen bɛnna mun kan sa, o ye k'a fɔ sɛnɛ hɔrɔn an k'o boloda. Nka fala k'o tɔnɔ de man bon dɛ, sɛnɛ hɔrɔn a fɛnw da ka gɛlɛn wa, a tɛ se ka san. A tɛ ko an ka laadala finiw wa, u b'a fɔ k'an k'a don fala ye. Aa, nka n'i taara a san yɔrɔ fana na, kuma bɛ yen, kuma bɛ yen dɛ. Ahan, donc sisan ko yaasa o ka se ka ɲɛnabɔ, ko fo walankatali de ka kɛ, ani fana minɛn minnu filɛ nin ye fala ye, n'u olu bɛ kɛ nakɔw kɔnɔna na, n'u bɛ kɛ sɛnɛfɛnw na, ko lisi de bɛ a la koyi, a sɛbɛnnen don, nin bɛ bɛn an fɛ yan, nin tɛ bɛn an fɛ yan, k'an k'olu fana jateminɛ ko ka se ka baara kɛ n'o o ye nin waati in na. N'o tɛ, k'an bɛ ka fɛn minnu dun, a laban a na segin ka an yɛrɛ kɛlɛ. Dɔgɔtɔrɔlakaw olu ko ten k'an k'an kɔlɔsi, ko sabula ko kansɛri a b'o bila maa caman na, min ye funubanaw ye, an ɲɛ b'an bɛɛ funufununen na ta fala ye, k'an t'a ɲini k'a ɲɛdɔn, wa min ye farikolo ɲɛnajɛkɛbaliya fana ye, k'o fana bɛ se ka ko tɔ juguya. Ko n'Ala sɔnna a ma, kwaji, e ko Mali tɛna kwaji sɔrɔ wa? Sabula jɛkulu min bɛ yen n'o sinnen don ba Senegali ale larawulili baara ma, n'o ye OMVS ye fala ye, olu ye a yira sa ko avril kalo nata san 2026, baara min sigira sen kan sa, min ye ba Senegali ye, k'ale kɔnɔ fɛrɛli baaraw kɛ k'a latila, ko u ye yamaruya di kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu dɔ ma, baarakɛ jɛkulu dɔ ma OMVS tɔgɔ la, o ka se ka baara in kɛ. Baara in kunfɔlɔ kɔni kan ka daminɛ avril kalo la, ka ba Senegali k'ale kɔnɔbɔ k'a fɛrɛ, yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na, ani jɔyɔrɔ jɔyɔrɔw k'olu kɛ kuruntigiw ni batotigiw ye fala ye, k'o bɛna n'a to fo bɛna ni ninnu fu bɔ fo Ambidédikaw fɛ yen Kayi mara la. Sefa wari miliyari 7 a n'a kunkanfɛ, k'o de kan ka sɔrɔ yaasa ka se ka baara in kɛ, Mali ale bɛ se ka kwaji sɔrɔ cogo min. Kunnafoni a bɔra u ka jɛrɛ ale 78nan kɛnɛ kan, min kɛra janvier kalo tile 30 ani tile 31, OMVS ale ka jɛrɛ jɛkulu o kɛnɛ don fala ye. An bɛ to ba kankun kan hali bi, min ye Bamakɔ yan, u b'a fɔ min ma ko pont des Martyrs, Balabugu pont. Kunasini ko kamalen dɔ nɛgɛ kanɲɛ 21, ale kɔni nana sa, ko a tɔgɔ ye Kasimu Jara, si ye san 29, jagokɛla don, a furulen, den 4 b'a bolo, a sigiyɔrɔ bɛnnen don Maɲanbugu ma. K'a nana pont des Martyrs la fala ye, k'i ka moto jɔ, saki min b'a kɔ la k'o dulon o la, k'i wuli ka se k'i suuru ji la ye ten. Wa min ye maa kofɔlen in ye, kabini o don ko bɛ k'a ɲini fo kununko alamisa ka se lazara waati ma, kojugu kɛlɛbaa n'o ye bamananden Isaka Kulubali ye, ale ka fasirila a ko ko o de kɛlen don bi. Kamalen ka moto a n'a ka bololaminɛnw, olu kɔni bɛ premier arrondissement polisiso maaw bolo, sabula Balabugu pont a bɛ olu de ka yamaruya kɔnɔna na. Nka min ye kamalen ye, a foto n'a ja minnu bɛ yen fala ye, ko a somaw bɛ k'a ɲini hali bi ba kanko ni ba kɔnɔna ani babolow bɛɛ lajɛlen fɛ, ka welelemada ni maa min sera ka nin ye, nin kɔni bɛ taa ye kuma o kuma, est-ce que n yɛrɛ ye min ye jilasu, a kuma ka ca dɛ. A k'a yira a su yira, aha, ayi, boso kɔni ti dɛsɛ o. Ee, mɛmɛta ninnu n'olu ka baara de ye. Ayiwa, n'Ala sɔnna a ma, su in na an na segin a ko kan bamananden Isaka Kulubali fɛ, kojugu kɛlɛba fala ye. Kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko, min ye premier ministre n'a ka minisiriw fala ye, olu ka samɛ samɛ foli tun bɛ yen kɛnɛ in de ka jamana u k'u lamɛn. O la sa, kalan ale ta nasira fɛ, marabolow kɔnɔna na, togodaw kɔnɔna na, gaw kɔnɔna na, kɛnyɛrɛye tigilamaw, yiriwalikɛlaw, ko k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ɲinan san seko ni dɔnko ni kalan k'a bɛna sigi o de kan, yaasa u ni gouvernement bɛ se ka baara kɛ cogo min. Seko ni dɔnko ye baara min kɛra salonko fala ye, o nɔnfɔnbaw k'o tɔ bɛɛ lajɛlen na to senna, jamanakuntigi ka sɔrɔ ka samɛ samɛ foli kɛ u ye, yaasa u ni maa minnu bɛ baara kɛ, cɛfɔ ni kanbɛn, Ala ka o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala sɔnna a ma, bi cour d'appel kɔnɔna na, kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan, Paramount ale ni Embraer, n'o ye wolomasiri tabaw ka minɛnko ye fala ye, kiiri jaabi a bɛ di bi. An ka kunnafonidi ɲɔgɔn, n'o ye Yusufu Sisogo ye, ni ale yɛrɛ ye directeur de publication ye kunnafonidi gafe la n'a bɛ f'o ma ko Alternance, kununko cybercriminalité maaw k'u ye ale bila ka taa Bamakɔ kasobonba la fala ye. Maa kofɔlen jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kunnafonidi gafetigilaw olu ka tɔn jɛkulu, n'o ye ASEP ye, olu ye ɲɛfɔli kɛ ko in na kununko. U y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛ n'u ka kibaruya sɔrɔlenw ye. Min ye Yusufu Sisogo ye, a ka gafe kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen, n'o bɔra ka n'o bɛnna a ka gafe bɔko 200lan ma, ka bɛn février kalo tile 2 ma fala ye, k'a ye sɛbɛn dɔ de kɛ sa. Sɛbɛn min na, u y'a yira sa k'a ye kibaruya di, kibaruya minnu tɛ kibaruya jɛlenw ye. Min ye jamana ye, a ye dansigi kɛ jamana yɛrɛ la kosɛbɛ, jamana wɛrɛ ma k'a da sera o ma. O la sa, min ye ASEP ka kununko bataki la fala ye, ko dɛmɛ kunnafonidilaw ani kunnafoni sɛbɛnnaw u k'aw ta k'o ɲɛsin Alternance ale directeur de publication ma. A ka kiiri, ni Ala sɔnna a ma, o bɛna kɛ mars kalo ale tile 9 Bamakɔ yan, cybercriminalité ale jabala kɔnɔna na. Sigida naaninan na, Falayi, Mamutu Ture ni ale ye faso ka baarakɛla ye, ni mairie yɛrɛ secrétaire général don, ko ale ka tɛmɛ ni baaraw ye. Délégation spéciale min tun bɛ, n'o tun bɛ Mane Saka bolo, k'o délégation spéciale ka baara sera a kuncɛyɔrɔ, sabula délégation spéciale san 6, kalo 6 siɲɛ 2 don. Falayi, n'i kɔni ye san kelen sɔrɔ dɔrɔn, o y'o ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu. Ɔ, k'a ɲininen don Turekɛ fɛ, ale ka tɛmɛ ni baaraw ye yanni délégation spéciale kura wɛrɛ ka sigi sigida naaninan ale kɔnɔna na. Bamakɔ gouverneur, ale de ye sɛbɛn in fasiri kabini février kalo ale tile 4. Baaraba min bɛ senna Bamakɔ kɔnɔna na, n'o ye siraba dilan ye, Falayi, baara min kun jɔra siraba kɔnɔ 27nan kan Bamakɔ Kulukoro, k'a daminɛna tuguni. Sinuwaw ka baarakɛjɛkulu min bɛ yen, n'o ye COVEC ye, ale ni EGK, ko baara in bɛ olu de bolo. Min ye baara lakɔlɔsibaaw ye sa, ka ɲɛsin minisiriso min yɛrɛ bɛ an ka sirabakow kunna, o ka direction bɛ yen, n'o bɛ sira yɛrɛ kunna, ale taara kununko kɛnɛ kan ka taa lajɛ baara bɛ cogo min. U y'a yira sa k'a fɔ ko kununko, k'u y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya tun bɛ yen yɔrɔ dɔw la, o degun k'olu bɛna na wuli k'a daminɛ sa min ye Grand Hôtel la, Falayi, o rond point na, ka na se fo troisième arrondissement ma. Baarabaw olu bɛna na kɛ yen, so dɔw bɛna na ci, yɔrɔ dɔw bɛna na lawuli, min ye goudron yɛrɛ baara fanba bɛna na kɛ yen. Ko waati min na baara bɛ jɔ ni sinuwaw tun ye 5 don fiɲɛ na, Falayi, ka na se nin waati in ma sa, ko baara kɛmɛ kɛmɛ sarada la 24 buruburu 45, ko a b'o o de la nin waati in na. Ko yala sa a ka se ka teliya sa, min ye minisiriso directeur ye, a ko k'o yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, sen jɔli kana ye a la fo ka taa a baara ale kuncɛ. Nin yɔrɔ jɔli, Falayi, Kulukorokaw caman kun sera a ma yan kuma. Maa minnu bɛ Kulukoro sira kan, gɔngɔn a kun y'u minnu fa o aw ko ten, u ko ten ko tajiko de y'a kɛ. E yɛrɛ kun bilennen bɛ s'an ma yan kuma bɛɛ, f'an k'i gɔngɔn, i gɔngɔnw b'i la kuma min, i bɛ sɔrɔ ka a kuma nɔgɔn dɛ. Falayi, an bɛ taa Jalafara. Jalafara ye komini ye min bɛ Sajola marabolo kɔnɔna na, min ye Kayi ale région, o komini y'o ye, an'o sɛrɛkili. Bi bi in na, Jalafara komini kalifalen don maa min na, o ye Sedu Sakɔ ye. Sedu Sakɔ, ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ko min ye Jalafara ye, ko k'a kɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min bɛ sanga yɔrɔ tɔw la. Falayi, tiɲɛ don, togodala komini don, nka u b'a fɛ k'a kɛ yɛrɛmarakafo yɛrɛ ye koyi. Baaraba minnu bɛ yen, n'o y'a sɔrɔ mairie yɛrɛ kɔnɔna na, komini kɔnɔna na, Falayi, mairie jɔyɔrɔ tun tɛ se ka lajɛ, u y'o yɛlɛma k'o dilan fo ka o ɲɛ. O baara minnu kɛr'u fɛ, ka jibondɔw fana di, ka baarabaw sigi sen kan, min ye Jalafara yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, sabula balo bɛ yen cogo min na, baganmara fana bɛ yen, nka sanubɔ fana bɛ a la. Falayi, yiriwali baaraw ka se ka kɛ jamana in fanfɛ dɔw la, dɔw tun ma ji ye u ɲɛ na fiyewu. Sedu Sakɔ n'a ka cɛw ye wulikajɔ kɛ. Jɛkulu min bɛ yen ko Jeune Premier, olu ye bonyamasegin k'a ye. An k'o jaw lajɛ. Waleɲumandɔn ni bonyamasegin ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana fasojɔ ani fasokanu nasira la ka ɲɛsin u fa jamana ma ni kɛbaara ɲumanw ye, bolo bɛ se ka ɲɛsin minnu ma. O de hukumu kɔnɔna la, sifinjɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ, n'a lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ kosɛbɛ, Association des Jeunes Premiers du Mali, olu y'u ka taamabere ta ni ka u ɲɛsin Kayi mara kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola sɛrikili kɔnɔ, kominiba min bɛ yen, n'o ye Jalafara komini ye, ka taa nin sigida kofɔlen in mɛri, n'o ye Sedu Sakɔ ye, ka bonyamasegin kɛ a ye ni ka waleɲumandɔn ni jɔnjɔnw caman ye. Ntɛnɛndon ka bɛn desanburukalo tile 8 ma san 2025, Jalafarakaw bɔra ka caya i ko kɔnɔkulu ka Jeune Premier ka délégation ba kunbɛn ni ka u bisimila bonya ni karama ani bɛrɛbɛrɛko ɲuman kɔnɔna la. Sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 10 waati, jama bɔra ka caya ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jalafara mairie lajɛkɛsoba kɔnɔna la, k'a daminɛ Sajola préfet la, Amadu Kasɔgɛ, Jalafara sous-préfet, finitigilakaw, ka fara monsieur le maire Sedu Sakɔ n'a ka conseillers, fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma, Jalafara komini dugutigiw, a sigida maa ɲɛmaaw, ka fara laadalatigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw kan, fo ka taa se musow ni sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra jamakuluba kelen ye ka se ka nin baara ɲuman in seereya. Association des Jeunes Premiers AJPM du Mali, a maa ɲɛmaa Lasini Jara, u ye jɔnjɔn minnu dilan walasa ka na di Jalafara mɛri ma, kɛra nisɔndiya ni kunnawolo belebeleba ye Jalafarakaw ma, sabula ka d'a kan, seereyaliw ye a jira k'a fɔ Jalafara sigi ni sisan cɛ, u ka mɛri ye baara min kɛ, a ɲɔgɔnko ma deli ka kɛ fɔlɔ. Wa n'i ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mali kominiw bɛɛ lajɛlen la, Jalafara komini a bɛ kɛ misaliya ye min ye baarabaw kɛ a ka sigida la ɲɛtaga ni yiriwa nasiraw la. Baara hakilina de y'an bila a la, parce que n'i ye Jalafara ta k'a lajɛ, a bɛ Kayi région fɛ, a bɛ Sajola cercle fɛ. Bon, n'i y'a ta k'a lajɛ, Jalafara maire, n'o ye Sedu Sakɔ ye, a ye baara kɛ. N'i donna Jalafara donda la I b'a dɔn ko mɛri baarakɛla don. Mun y'anw se yan? A ye ɔkɔlisow jɔ, ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ, ka lanpadɛriw di dugu ma, ka ji di dugu ma, ka dugu dɛmɛ kɛnɛya taabolo la, ka kaburudenw kori. Ala y'a d'aw ma, a bɛ jɔnjɔn kun di bɔ ka encourager a ka baara la. Seru bɛna mairie kɔnɔ donni kama, batimani fitinin dɔ de tun bɛ mairie bolo, mais a ye baara kɛ mairie la, ka mairie kori, ka mairie jɔ k'a kɛ étage ye. U ka salle de conférence yɛrɛ, a ɲɔgɔn ka dɔgɔ hali Bamako mairie kɔnɔla la. Bon, n'i y'a ta k'a lajɛ, maire caman bɛ yen bi, a n'a ka population tɛ ɲɔgɔn kan fɔ, ani dugu jeunesse tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Mais jeunesse yɛrɛ ba ale dɛmɛ a kungo la, o b'a yira maire n'a ka jeunesse bɛ ɲɔgɔn fɛ, maire n'a ka dugu bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i donna Jalafara kɔnɔ bi, lampandɛriw bɛ fan bɛɛ fɛ. An nana médaille d'a ma a ka mairie kɔnɔ, médaille de mérite ani attestation de reconnaissance ani grand patriote. An y'olu de d'a ma bi, k'a fɔ k'a k'a jija ko kɛlen ye 9 ye, kɛbali ye 9 ye. Mun b'a ɲɛ n'o k'an ka baara, o de ka ca. Dugu ye danaya d'a kan cogo min, a fana ka to dugu kɔrɔ jigiya ye ka baara min kalifara la k'a kɛ fo ka taa kun cɛ. An bɛ mɛri fo a ka kɛlenw na. An ka foli bɛ bɛɛ ye. Nin baara min kɛra ten, a man kɛ n tɛ yen o ne tɔgɔ bɛ fɔla, mais a kɛta jɔn ye? A kɛta Jalafaralen ye, a kɛta na jeunesse, na jeunesse communale ye, a kɛta na bureau communal ye, a kɛta na conseil communal ye. Nin dita bɛɛ le ma, i man di Seydou Sakho kilima de, parce que Ala k'an kisi a ma, ni n ka tɔgɔ tiɲɛ soto jante, ou bien ni n ka tɔgɔ kuruɲa soto, ali bɛ si hami kungo la. Ni tɔgɔ ɲuman nata, maire kelen tɛ o. Donc ni o hɛrɛ nata, ni tɔgɔ ken kelen ta ti, ça veut dire que n tɛ fɛn ne kalama ni na adjoint bɛɛ le mun ti. Médaille in dita jan bi Jalafaralen ma. Jalafara dɔrɔn tɛ dɛ, an ka Jalafara commune dugu 39 ni n'a ta ye ɲɔgɔn bonya kɛ n tɛ na wolo dugu to. Vraiment, n tɛ mɛ foyi sɔrɔ na ka fɛ. Donc vraiment, na kɔntɔn dɔ bɛ yen. Mairie de ye jeunesse partenaire fɔlɔ ye. Bon, monsieur le maire dun, bɛɛ b'a dɔn a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ, a bɛ baara min na, surtout anw denmisɛnninw. An wulila fɛn fɛn na, an n'a bɛ wuli. An ka Carrefour des Jeunes bɛ chantier la, mɔgɔ fɔlɔ min y'an dɛmɛ pour que an ka se ka baara daminɛ, o kɛra monsieur le maire de ye. Jusqu'à ce k'an filɛ yɔrɔ min na, a bɛ k'an dɛmɛ hali bi pour que walasa yen bɛ se ka jɔ cogo min na k'a ban. Donc ni bi ni mɔgɔ nana ka jɔnjɔn di o ma, donc anw bɛ na k'o seereya de k'a dɔn k'a fɔ u ma fili, u y'a di a dibaga ma. Anw kɔntannen don bi kosɛbɛ. Jɔnjɔn in, a man di monsieur le maire ma, a dira anw bɛɛ de ma. Maire la kumbo bɛɛ me fo banno ani ya baara kɛ ɲɔgɔn halisa n tɛ duwawu men kɛla Ala ka commune ta fango di ana baara kɛ ɲɔgɔn ma. Nin médaille nin ka kafo ti, nin ka ne kalanti jama fɛn fɛn nata, Ala ka bɛɛ ɲuman segin kɔnɔ. Ayiwa, n'an bɔra Jalafara, an bɛ taa Kolongokaw fɛ yen ko ekɔli karamɔgɔw banbaanciwale kɛbaaw kɔni kɛlen don ka jatigɛ bonya olu fɛ yen Masina mara la nin waati in na. U ye a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye weleweleda kɛ k'a yira k'u ka kalan jɔ pewu. Kibaruya in sɔrɔla duguden minnu fɛ sa, olu yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ fana jɔrɔlen don min ye marabolo in kɔnɔna na, basigi tɛ yen nin waati in na. Maa minnu ye kibaruya di, u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ in ni nin bagabagali min filɛ nin fala ye jɛkulu marifatigiw fɛ, ko a kɔni kɛlen don ka siran don bi kosɛbɛ Togolo Kura, Nayo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sabula a yirala k'a fɔ min ye banbaanciwale ni walekɛbaa ninnu ye, u ka wulikajɔ barika ka bon yen. U ye kangari minnu da fɔlɔ an'u ye waleya minnu kɛ fɔlɔ, ko olu juguyara kosɛbɛ Masina yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen, kalanso caman bɛ yen n'o ye Togolo Kura ni Nayo ye, olu bɛɛ lajɛlen bin taara kɛ olu kan ka tiɲɛniw kɛ a yɔrɔw la kosɛbɛ banbaanciwale ni nijuguyawale kɛbaaw fɛ. O waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a to sa dugudenw olu k'u yɛrɛ minɛ nin waati na. Kuma tɛ welewelemada min taara ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma a marabolo kɔnɔna na. Gawo ale ni Ansɔngo ni ɲɔgɔn cɛ, dugutaa mɔbili fitinin ni naani, u y'olu kɔnɔmaw kɔni minnu tun bɛ ka taa Gawo, u y'olu jɔ k'u bolominɛnw b'u bolo jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ kunasini. Ko a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati. Waleya in kɔni kɛra dugutigi min na sa, o ye Kobe ye, ale bɛ Gaboro komini kɔnɔna na. Kilomɛtiri 35, o de b'a ni Gawo dugu kɔnɔna cɛ. Maa ni ma to waleya in senfɛ, maa ma jogin, nka u taara n'an bolominɛnw ye fala ye k'an fililen to yen kɔni. Ɔhɔ, Gawo dɔgɔtɔrɔso, ale ye min ye opereli kɛyɔrɔ kura sɔrɔ, Amagu Mulayi Ture ni dɔgɔtɔrɔso in tɔgɔ dalen don la fala ye. U y'a yira sa ko minɛn kura ninnu sa, n'o ye opereli kɛyɔrɔ fila ye, CICR, Croix Rouge, ale de y'o baaraw kɛ. Croix-Rouge kelen in ale de fana tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka panneau solaire fana di. A kɔni kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi sa, min ye maaw opéré yɔrɔ, o bɛ se ka kɛ cogo min na, ani dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ, maaw minɛli ni maaw lakɔlɔsili ani maaw latɔpɔtɔli bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, adamadenya hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, saniya ko ta nasira fɛ, ale ni furakɛli ko ta nasira fɛ. CICR Gawokaw, u y'a yira sa k'u bɛ ninnu fo kosɛbɛ nin baara in na. Ansɔngokaw y'a yira ko kuranko dɛsɛ bɛ olu fɛ yen Falayi. Olu ka kuran bɛ sɔrɔ min fɛ, n'o y'u ka énergie ye, ko k'a taji ma ban wa. Kurantigɛ kɔni, nin y'a daminɛlen ye. Olu dun bɛ ka taa sunkalo la. U y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na u ka énergie maaw fɛ, yaasa sunkalo in u kan'o kɛ kurankontanya la. Bankasikaw olu fɛ yen, u y'a yira ko min ye numulakaw ka baara gɛlɛyalen don bi. Maa minnu bɛ kolon dilan, ka kolonkalanw dilan Falayi, n'olu ka baara bɛnnen don ma, bɛ taa tu kɔnɔ ka taa yiri de tigɛ ka na kɛ o ye. Tu kɔnɔ taa, o ma nɔgɔn bi, k'a sababuya kɛ basigibaliya ye. Maaw dun caman kɛlen don ka welelemada bila u ma sunkalo ɲɛkɔrɔla in na: n ka furu bɛ yen, n den ka furu bɛ yen, an mago bɛ kolon na, an mago bɛ kolonkalan na Falayi, k'a don furuminɛnw kɔnɔna na. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bilama dilanni gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Min ye minɛn ninnu ye, olu yɛrɛ kɔni tun bɛ sɔrɔ sa min ye minɛn kun, minɛn minnu filɛ nin, u tun bɛ sɔrɔ 8000 ka taa se 10,000 ma. Nka bi bi in na, ko yiri sɔrɔbaliya kɛlen don k'a sɔngɔ gɛlɛya kosɛbɛ. Kayikaw fɛ yen, maliden ko ka welewelemada kɛ, maaw bɛ se ka don o la cogo min, o baaraw sigilen don sen kan Kayikaw fɛ yen. Laɲini kɛra sa jɛrɛ belebeleba senfɛ Kayi kunasini, ko min ye gouverneur ye, a n'a ka maaw ka se ka malidenko in k'a ɲɛfɔ u ye. Minisiriso min sigilen don bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn kama, ale de kɛlen don sa ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan. Bankas sifinnakaw ye wulikajɔ kɛ ko yaasa taji ale sɔngɔ kana yɛlɛ cogoya si la. O la sa, dugudenw kɔni bɛ ka munumunu saalo kɛ taji feere yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na u ka dugu kɔnɔ, yaasa ka se ka lakɔlɔsi kɛ, sɔngɔ kana gɛlɛ. O la sa, baara ninnu y'olu daminɛ nin kalo in tile 4, ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, n'o ye taji feerelaw ye. Denmisɛnw ko mankan t'a la Falayi, sɔngɔ min fɔra ni taji nana a ka feere, o la bɛɛ lajɛlen ka sɔngɔw olu bato. Kulukorokaw fɛ yen, sefa wari 10,000,000 n'a kunkanfɛn, o de sera ka sɔrɔ sɛbɛnw ɲinini na Kulukoro mairie kɔnɔna na Falayi. Min ye sanko ye, n'o ye san 2025 ye, Kulukorokaw kɛlen ka kiimɛli kɛ sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa furu sɛbɛnw ta, denwolo sɛbɛnw ale ni sɛbɛn wɛrɛw, ni a b'a fɔ min ma ko ka sɛbɛnw légaliser, yaasa ka se ka u don bɛrɛ la, i ka se ka t'i ka baara ɲini kɛ n'a ye cogo min na, ko musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, wari min sɔrɔla o la, o de kɛra sefa wari 10,000,000 ye. Mairilakaw, u y'o fɔ u ka bataki dɔ ale kɔnɔna na. Seko ni dɔnko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi san o san, n'a tako 7nan ye nin ye Kucalakaw fɛ yen, FECAC, ale daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen. Baara in bɛ ka kɛ Kulukoro ntolaci kɛnɛ na sa. Seko ni dɔnko ni denmisɛnninw ni fasoden ɲumanya waleya Mali bɛnnen kɔnɔna na, baara bɛ tali kɛ o dakun kan. Kɛnɛ in ale min ye a foire kɛnɛ ye Falayi, maa caman nalen don ka na i ka minɛnw bila o kan, feerelikɛlaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ. Min ye kɔnsɛriw ye, olu fana bɛna k'a la. Dɔgɔkun kelen baara in bɛna na to senna, nka dayɛlɛliba yɛrɛ, o ye bi jumadonya in ye. Minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, n'o ye Mamu Dafe ye, dɔnkɛla minnu b'an fɛ yan, n'o ye Lasini Kone n'a ka maaw ye, a y'olu bisimila. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, maa kofɔlen ninnu ni minisiri ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falen falenw kɛ u ka baara taabolo la, ani baaraba minnu bɛna sigi sen kan. Sɛbɛn b'u bolo sa, u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna se k'o fana sigi sen kan, ani k'a ɲini minisiri fɛ, olu ka tɔn, u bɛ se ka don AVOC la cogo min, n'o ye assurance obligatoire culture ye, olu fana sen ka don la, i n'a fɔ tɔw sen bɛ se ka don a la cogo min na, i n'a fɔ jɛkulu tɔ minnu bɛ yen. Minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɛbɛnbaw, a ye faamuyali kɛ u la. Ni Ala n'a kira sɔnna a ma, baaraw na kɛ yaasa u ka laɲiniw dɔw bɛ se ka sabati cogo min na. Seko ni dɔnko, dɔn ale dɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Minisiri Mamu Dafe, ale sera nin waati in na sa Cadikaw fɛ yen Falayi. Cadi, olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba dɔ bɛna sigi, n'o ye tako 7nan ye, festival des cultures sahariennes, n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ka seko ni dɔnko kɛnɛ ye. Baara in bɛ daminɛ sini, n'o ye février kalo tile 7 ye, ka taa bila tile 13 la. A bɛ kɛ Ajaraskaw fɛ, Amajaraskaw fɛ yen, min ye u ka dugu ale fan kɔnɔna dɔ don Falayi. A yira sa k'a fɔ k'u ka premier ministre an'u ka fanga ɲɛmaa, jamanakuntigi ni fanga ɲɛmaa, ale de kɔni y'a yira sa ko min ye Mamu Dafe, a ka taa nin kɛnɛ kan. Mamu Dafe selen Falayi, a kunbɛra a jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ yen, n'o bɛ kunnafoni di, min ye bɔlɔlɔ baaraw ni digitalisation ka taa se mara kamabɔli baaraw ma, Bukari Michel, ale de ye minisiri bisimila, ka taa se an yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen, n'o ye Buguri Jatigi Jara ye. Olu bɛɛ lajɛlen nana ka na minisiri kunbɛn, k'a yira sa k'a fɔ bɛn min bɛ Mali ale ni Cad ni ɲɔgɔn cɛ, nin bɛna k'a sinsinni sira ye jɛrɛ kɛnɛ in Falayi. Min ye Tchadikaw ye, a ko ninnu kun donna kabini FESPACO kɛnɛ kan, sabula FESPACO la Tchad ale kun y'a ɲini Mali fɛ an kun ka taa u fɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na. O mɔnɔbɔli o de ye nin ye minisiri Mamu Dafe ka tagali kɛnɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ, Falaye, FIFA ale ni CAF an kun sigilen don k'u ka sɛbɛn min kɔnɔ, u y'u ka sɛbɛn bila ka na Falaye. U ko ko min ye Sidibe Kayi Magasa ye, fédération secrétaire général, ko ale ka tɛmɛ ni baara ye. Yamaruya dira a ma ko CONOR tɛ sigi, Falaye, ka kɛɲɛ ni fédération ka sɛbɛnw ye. Min ye secrétaire général ye, n'o ye Sidibe Kayi Magasa ye, ale de kan ka assemblée générale extraordinaire ni kalata bɛ kɛ a la, ale kan ka o sigi sen kan. Nka min ye FIFA ni CAF ye, olu bɛna n'a dɛmɛ o baara la. A y'a yira k'a fɔ fana sɛbɛn in kɔnɔna na, Falaye, comité exécutif maaw kɛlen ka walan sɛbɛn janvier kalo kɔnɔna na, FIFA a ko ko a y'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔ tɛ olu bolo tuguni yaasa farikolo ɲɛnajɛ ka se ka ɲɛnabɔli baaraw kan ka se ka kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na, ko secrétaire général k'a ka tɛmɛ ni baaraw ye, Falaye, a ka kɛnɛ labɛn ni sɛbɛn ye, sɛbɛn bɛna to kalata bɛna sigi sen kan. O fana bɛna wolo mun na? Min ye comité exécutif kura sigili san 4 natɔ in na, commission minnu bɛ yen, n'o ye fédération ka jɛrɛjɛkulu baarakɛlaw ye, Falaye, o commission ko k'olu bɛɛ lajɛlen t'u nɔ na, sabula sariya minnu tara novembre kalo tile 15 san 2025, k'o sariya b'o to. FIFA y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wariko ta fanfɛla ye, u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ o la k'o bɛrɛ dɔn k'o sigi sen kelen kan. N'Ala sɔnna a ma, Falaye, an na babu sigi nin ko in kan, sabula a kɛra to binna nugula ye. Maliyɛnw kun sigilen don ka mun kɔnɔ ko ka falenba kɛ, ka yɛlɛma kɛ, ka fédération textes falen, mais an taatɔ filɛ sira min fɛ nin ye, o t'o sira ye dɛ, Falaye. Fédération démissionnera don min, a fɔra ko fédération secrétaire général a kun ko k'a bɛ nin de assemblée générale convoquer, k'a kan'a kɛ. Mun na? Ko sɛbɛn tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko a ye secrétaire général ye, Falaye. Ɔ, a dun tora a nɔ na, a bɛ ka baara kɛ. Mun de bɛ yen sisan? Baara bɛ ka kɛ fédération kɔnɔ na, fédération wari bɛ ka bɔ min? Balontan minnu bɛ ka kɛ, wari bɛ ka bɔ min? Ɔ, ni nalen min filɛ nin fɔ nin assemblée générale min natɔ don, a bɛna sigi sen kan ni ale de ka yamaruya ani sɛbɛn kɔrɔ minnu bɛ yen, k'a sɔrɔ o sɛbɛn in yɛrɛ de kɛlɛ yɛrɛ ye fédération yɛrɛ kɔnɔ bi, Falaye. An bɛ dugawu kɛ, komi assemblée fana ye kɛnɛ ye, kɛnɛ min don textes bɛ se ka falen, yɛlɛma bɛ se ka don sɛbɛnw na ni mɔgɔw nana, parce que ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a fɔ ko nin sɛbɛn in k'a lajɛ. Nka min sɛbɛnnen don FIFA fɛ, Falaye, sɛbɛn falen ni sɛbɛn t'a la dɛ, parce que a fɔra ko ka taa kalata de kɛ, assemblée générale extraordinaire élective. Sariya sɛbɛn minnu, c'est comme ça u ye bavier kelen dɔrɔn de bɔ a la. Ligiw ni clubw ni ye jɛkulu minnu f'i ɲɛna, olu de bɛ taa ɲɔgɔn ye tuguni. Sɛbɛn minnu bɛ yen ka maaw sigi o sɛbɛnw olu kan, ɔ, maaw k'u sigilen don yɛlɛma min na, falen min ka don, yɛlɛma min ka kɛ, min ye maa maa bɛ bɛɛ da bɛ se ka don a la cogo min, o tɛ sɔrɔ ka nin sɛbɛn ninnu kɔni to yen. Laɲiniba min bɛ yen, n'o bɛ jamanadenw fɛ kosɛbɛ, o tɛ sɔrɔ ka nin sɛbɛn ninnu fana to yen. Wa o tɛna se ka latɛmɛ FIFA ni CAF ye min fɔ tan cogo la, fo ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sera ka wuli k'u jɔ ka fɛɛrɛ kura tigɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. N'Ala sɔnna a ma, an na baabu sigi a kan ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ, Falaye, u ka se ka na ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye, a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye, Ala ka juma timɛko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walejugu lajɛlen ma. Aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.